Ne bɛna kuma aw ye walanda min kan, o de ye sun wajibiyali sariti ye. Ne lamɛnbaaw, sun bɛ wajibiya ni sariti minnu ye, o ye koɲɛw de ye minnu dafali bɛ ɲini sunba la. N'olu jɛra ka dafa maa min na, sun bɛ kɛ diyagoya ye o kan. Nka n'o dɔra kelen danyana maa min na, sun tɛ kɛ diyagoya ye o tigi in kan. O ye koɲɛ 6 de ye, kumaw na a ye se ka ji di o kan faamu cogoya kosɔn. A fɔlɔ, o de ye silamɛya ye. Sun diyagoya bɛ silamɛ de kan, nka maa min tɛ silamɛ ye, i n'a fɔ kafiri, filankafo, diinɛ wɛrɛ maa min tɛ silamɛ ye, sun ma wajibiya o kan, a ɲininen t'o fɛ yɛrɛ. A filanan, hakilitigiya. Sun diyagoyalen don hakilitigi de kan, maa min bɛ ko dɔn, a bɛ ko faamu, a b'a yɛrɛ kalama. Nka maa min n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ, i n'a fɔ fatɔ, sun ben bɛ ka bɔ o kan, a ma diyagoya o kan. A sabanan, balikuya. Sun diyagoyalen don baliku de kan, maa min si jamana ka hakɛ dɔ sɔrɔ. Ni balikuya taamasiyɛnw bangeni ye a la, sun bɛ diyagoya o tigilamɔgɔ de kan. Nka maa min ma balikuya fɔlɔ, ni denmisɛnnin don, balikuya taamasiyɛnw olu ma bange a la, sun ma diyagoya o kan. Nka a bɛ ɲini denmisɛnnin mansa fɛ, ni o ye denmansaw ye, denfaw, denbaw, a ka denw dege k'u entraîner silamɛya baara ɲɛni na kumaba bɛɛ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an bɛ sunko min kuma na, yaasa u ka lamɔ ni a ye sɔn nɔgɔya kɔnɔ, ka sɔrɔ a ma kɛ ni u tɔɔrɔli ye. Ni balikuya sera u ma don min na, o b'a sɔrɔ u degin bɛ a la ka ban, a kɛli ti kɛ u ma tɔɔrɔko ye, a ti kɛ u ma kamanaganko ye. Denmisɛnnin ka sunko fana bɛ bila o minɛn kelen de kɔnɔ. Sun tɛ diyagoya ye a kan, nka a ka kan a ka kalan a la k'a dege a kɛcogoya la, ka sɔrɔ a ma kɛ ni a yɛrɛ degunni ye. A naaninan, o ye sun fanga sɔrɔli ye. Yaasa sun ka diyagoya i kan, fo a k'a sɔrɔ sun fanga de b'i la. I n'a fɔ bana t'i la, bana min n'o b'i dɛsɛ ka sun. O cogo kelen na, kɔrɔ damatɛmɛ t'i kan, cɛkɔrɔbaya wali kelen musokɔrɔbaya, min b'i dɛsɛ ka kɔngɔ muɲu wali kelen ka minnɔgɔ muɲu. O cogo kelen in na, fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ dɛsɛ sababu ye k'i bali ka sun matarafa, jateminɛ bɛ kɛ o yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen na. Taalen ɲɛ, aw bɛ n'o tɔ dɔn o walanda kɔnɔna na. Nka yaasa sun kɔni ka diyagoya sunba kan, f'a k'a sɔrɔ sun fanga b'i la, kɔrɔkɛn tɛ k'i dɛsɛ, banakɛn tɛ k'i dɛsɛ, o n'a bɔɲɔgɔnko. A duurunan, ni maa min ye muso ye, a k'a sɔrɔ i ka sanu ka bɔ bange joli ma ani laada joli. Muso min man sanu, ni a bɛ bange joli kuma na, wali kelen a bɛ laada joli kuma na, sun ben bɛ ka bɔ o kan. Nka ni a sanuyara kuma o kuma, a bɛ ɲini a fɛ waati minnu y'a dan sunbaliya kɔnɔ ka da laada kan wali kelen bange joli kan, a ka o waati ninnu sunjuru sara. A wɔɔrɔnan, a k'a sɔrɔ i tɛ taama sira fɛ. Maa min bɛ taama sira fɛ, Sun tɛ diyagoya o kan. Taamaden min ni a ka taama kuntaala ka jan, n'o ye a taayɔrɔ ye, kɔsɔrɔli bɛ se ka kɛ furancɛ min janya kɔnɔna na, o tigilamɔgɔ fana sun tɛ diyagoya o kan. Nka a b'a kan ni waati minnu y'a da sunkalo kɔnɔ taama sababuya la, n'a seginna wali kelen a lafiyara kuma o kuma, a ka o waati ninnu sunjuru sara. Ninnu de ye koɲɛw ye min bɛ sun diyagoya sunbaa kan. Jidili min bɛ se ka kɛ a la kumaw na, o ye sunkalo donni ye. Kuma donsow ko fɛn dɔ ti fɔ o bi dɔn. Mana sun ye diyagoya ye sunkalo de kɔnɔ, nka sunkalo kɔfɛ ni juru kɔni d'i la, sun tɛ diyagoya ye. Walanda min tun bɛ ne bolo k'a fɔ aw ye, o de ye nin ye.